N'a ko n tɛ, a banna. Aa, e kɔni, min b'i ma, doni min tun b'i kun, i k'i ka doni jigin, foyi t'i ma. N'a y'a di, a bɛ min kɛ, a b'o kɛ. Maintenant, o yɔrɔnin kelen na, a tun kɛla salafu tun b'o baara kɛ. N'o tilala ka na, yaani masacɛ lali, dɔw b'a fɔ: "Karisa, i de bɔra a fɛ yen, i ka masacɛ lali." A ko di, u b'a fɔ ko: "Jamais, ne tɛ tasuma lamɛnɛ." Interdit i ka masacɛ lali, a ka bolo kala, a ma bolo kala, a kuma tɛ lamɔ. Salafu tun t'a lamɔ abada. A ka taa sigi gɛrɛ dɔ la ten k'olu na n sigila ni masacɛ ye, n ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna dɛ. N'i k'o kɛ dɔrɔn, i donna bidamɔgɔ ka wɛrɛ kɔnɔ. N'a y'a minɛ, a minɛna. N'a ma minɛ, Ala kelen ko jihadi bɛɛ la samanti ka taa tuɲa fɔ masacɛ jɛngɛlen, ka taa tuɲa fɔ a ye. Mais a bɛ fɔ indahu, a fɛ yen. Donc il est interdit ici de s'arrêter sur minbar pour sortir: gouverneur karisa, a bɛ nin kɛla ten, a bɛ nin fɔla ten, a b'a kɛla ten. O de ye bidamɔgɔw, o de ye kawaruju ka baara ye. Maintenant, sisan, an karamɔgɔkɛ Cheikh Souleymane Ruhaili, a ka vidéo dɔ b'an bolo, on va l'écouter, on va traduire, an bɛna datugu n'o ye. Il va nous faire résumer de cette question-là. Est-ce que le gouverneur, on doit mettre en garde contre lui, on doit parler de ses erreurs, ou soit on doit se taire? Je vais poser la question, on va revenir sur la parole du chef. C'est comme le gouverneur, an kumana masaw ka bonya kan, an ye masaw labato ka duwawu k'u ye, o tɛ wa? Mais sisan o bɛ tiɲɛni min kɛla don, on parle pas de ça. Ala kisi ni masacɛ nana fɔ ko bon, à partir d'aujourd'hui, an bɛna bankiw jɔ, haramu bɛna k'a kɔnɔ, musow bɛna nin kɛ. En tout cas, Ala sɔsɔ dɔlɔ bɛ yɔrɔw la silamɛ jamana na. Anw ye karamɔgɔ ye, an bɛ jɛya, parce que masacɛ ko ko baara bɛ kɛ, masa bɛ labato, an kana kuma, sinon on sera comme an murutila de. C'est vrai, Ala sɔsɔ bɛ kɛ masacɛ bolo, da tɛ bila a la wa? Kuma bɛ yen. Walima an bɛ se ka kuma Ala sɔsɔ kan, o ye kiti ye, ka masacɛ fana ta kɛrɛfɛ fana k'a fara kan. C'est deux choses. Karamɔgɔkɛ da bɛna sisan, est ce que a ka yɔrɔ nin faamu? C'est comme masacɛ ka dɔlɔ ko sigi Côte d'Ivoire kɔnɔ, yanni silamɛ jamana dɔ kɔnɔ ten, anw karamɔgɔw b'a lɔn haramu don. Donc parce que masacɛ de k'a kɛ, donc silence. C'est ça on appelle silence radio. Non, c'est comme masacɛ de k'a kɛ, kumacogo fila don. Masacɛ min ka baara kɛ, o ye masacɛ ye fɔlɔ, baara nin yɛrɛ fana, o ye baara ye. Donc sisan, on va écouter Cheikh Souleymane Ruhaili ka conclusion kɛ bi'idhnillahi ta'ala fi hadha al-bab. Ala ka ne ni aw dɛmɛ, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya, faamu ɲuman Ala ka d'a ma, Ala k'an bɔ fili kɔ. Bidiya mɔgɔ mun bɛ an lafilila, Ala k'an kisi ka bɔ ka dabaliw ma, Ala kana k'u sago ye, Ala ka an bɛn an sen ma fɔtaw la ani kɛtaw la. Jade, donc an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ n'Ala ka diɲɛ ye. An bɛna vidéo nin lamɛn k'a traduit ɲɔgɔn fɛ ni Ala ka diɲɛ ye. Naam. فإنه لا يجوز الإنكار علنا على الحاكم. A ko fa innahu, a tɛ, i ka dɔn, a tɛ bɛn ka inkaru kɛ masa hakimu, gouverneur contre la kɛnɛ kan ten, jama na yɔrɔw la ten. A ko a tɛ bɛn, a ka daminɛ n'o de ye. كما دلت على ذلك السنة واقتضته الحكمة. A ko komi sunna ko o jira cogo min na wa, hikima fana b'o ɲini an fɛ k'an kana kɛ ka lɔ minbariw la, masacɛ b'a kɛla ten, a b'a kɛla ten. A ko non, o tɛ bɛn. أما ما ذكر من آثار فيها إنكار على A ko mɛ min lakalina ka bɔ asaru kɔnɔ, kɔrɔ ka lakali ka bɔ salafuw ma ko a dɔw ka inkaru kɛ ɲɛmɔgɔ contre la, komi sisan an ka min kalan sisan, o ɲɔgɔnnaw ka bɔ k'a fɔ ka masacɛ ka baarakɛta ka bɔ a contre la ka kuma, o baara mun bɛ lakale salafuw ma, a ko o asaru ninnu. علني على الأمراء. Alaniyun, kɛnɛ kan, umara, ɲɛmɔgɔ contre la, c'est à dire de façon officielle, kɛnɛ kan, masa contre la. فقد ذكرنا أن ما كان منها لغير الصحابة فإنه لا حجة فيه. فإن A ko an ka fɔ o n'o baara sabatila ko dɔ bɔla ka kuma masaw kan, a baara ma kɛ ka bɔ sabaw la, o kɔrɔ ye mɔgɔ wɛrɛw la mun tɛ sabaw ye, an y'a lakale mɔgɔw ye, o baara fɛn fɛn bɛ kɛ nin, o tɛ kɛ dalu ye dɛ, parce que mɔgɔ min tɛ sahaba ye, e bɛ n'o baara kɛ, e ka baara tɛ kɛ dalu ye, parce que toi ta ile a acte n'i ka kow tɛ se ka kɛ dalu ye, sabula e tɛ sahaba dɔ ye. إن فعل غير الصحابي يحتج له ولا يحتج A ka kayida dɔ fɔ: لأن فعل غير الصحابي, mɔgɔ min tɛ sahaba ye, ale ka baara kɛta, يحتج له ولا يحتج به. O kayida nin, kalanden, a ye nin ta, c'est à dire mɔgɔ min tɛ sahaba ye, n'ale ka baara kɛ nin baara nin bɛ ta de ka jirali kɛ ni dalilu b'a la, mɛ k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ ka nin kɛ, dalu filɛ cogo min na, o bɛ bi an fɛ, kalanden tɛ baara kɛ. Adam Jalo de k'a kɛ, baara min ne b'a kɛ nin, dalu tɛ, dalu bɛ ɲini n'a ye de, ou bien dalil, c'est différent. Karamɔgɔcɛ ka nin fɔ, karamɔgɔcɛ ka nin kɛ, saba saba ala kelen sennadonbaga tɛ, dalu tɛ, jamais a tɛ kɛ dalu ye sunamɔgɔw fɛ. Dalu de bɛ ɲini a la: يحتج له ولا يحتج به. On dit pas non, Adam Diallo k'a kɛ, voici dalil. Imam Maliki k'a kɛ, dalu tɛ. Cheikh Albani ka nin kɛ, dalu tɛ. Ibn Taymiyyah ka nin kɛ, dalu tɛ. Ahmad bin Taymiyyah ye nin kɛ, dalu tɛ. Ibn Kathir ye nin kɛ, dalu tɛ. Amara ye nin fɔ, dalu tɛ. Ibn Baz ye nin fɔ, dalu tɛ. Yus a bɛ a bɛ fɔ يستدل له ولا يستدل به. قول عالم, mɔgɔ mɔgɔ ni ala kelen senna donbaga tɛ, a si kumakan n'a ka baara tɛ kɛ dalu ye. Ha, Bulunbasi yɛrɛ tun bɛ deli ka nin kɛ, dalu ma, i ma dalu fɔ fɔlɔ. Adam Jalo yɛrɛ delila ka nin kɛ, i ma dalu fɔ. Abakari Jalo bɛ to ka nin fɔ sɔn, dalu tɛ. A bɛ to ka nin kɛ, dalu tɛ. Caman don k'o kɛ dalu ye an fɛ marikazi la yan. Ça veut dire que ma sunna la, lamɔ min bɛ sunna la, o ma sɔrɔ fɔ nana. Naam. به. أما ما كان من الصحابة رضوان الله عليهم فكثير من الآثار التي تحكى A ko mɛ min kɛla ka bɔ sabaw la, a ko kuma caman lakalenna sabaw ma k'o kumana ka ɲɛmɔgɔ ladi walima ka kuma ɲɛmɔgɔ fɛ ka inkaru ka a ka ko la kɛnɛ kan. A ko asari kuma caman lakalenna, maa caman bɛ u ma saha. A ko caman bɛ u ma saha. تحكى ليست صحيحة وليست ثابتة، وأما ما كان A caman bɛ u ma saha, u ma sabati. ثابتا منها فبعض العلماء A ko mɛ min sabatila kɔnɔ sisan, ɔhɔn, a bɛɛ ma saha, o kɔrɔ tɛ ko foyi ma saha dɛ, mɛ dɔw b'a la mun sahala, komi an ka min kalan sisan. A ko mɛ min sahala, lɔnna dɔw kumana o le la sisan. قالوا في المسألة قولا قويا وقالوا إن O kumana masala nin na, kumakan min n'a fanga ka bon si cette question, ka bɔ ɲɛmɔgɔ contre la ka kuma kan ɲɛmɔgɔ gouverneur, karisa ye nin kɛ, a ma bɛn, a kiti filɛ, a filɛ devant lui-même, il est là. Ah, o baara nin ko lɔnnaw ka kumakan giliman fɔ a la, kɔrɔ ye une parole forte. إن هذه الآثار لا تدل على الإنكار العلني على الحاكم لأنها وقائع أعيان. A ko hali ni kelen kelen min sabatila saba dɔw la, k'o tɛ dalilu jira k'a fɔ k'an ka bɔ gouverneur contre la, masa contre la, ka inkaru ka kan kɛnɛ kan, c'est à dire ka a jalaki fili la kɛnɛ kan. I ka faamu ko parce que baara ni min bɛ kɛ ka bɔ saba ninnu bolo, k'o ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw le ye, réel cas dɔ de la, cas précis dɔ de la. Et puis c'est des personnalités, mɔgɔ sugu bɛɛ tɛ olu ye. Ah, c'est comme, c'est pas n'importe qui, hein. C'est comme une absoluté. Ça a été comme un cas, comme on peut dire, isolé par certaines personnalités, minnu jɔyɔrɔ ka bon sabaw cɛ la. وليست منهجا عاما. A ko mais o baara kɛli tɛ manaju ye de façon générale. O di a karamɔgɔkɛ c'est saba karisa ka nin kɛ, nin ye manaju min ye, c'est que silamɛya la, sunnamɔgɔw fɛ, c'est permis. Il dit c'est pas ça, hein. C'est un cas isolé. Par qui d'abord? Question est là, qui a fait? ليست منهجا الصحابة وليست A ko sabaw yɛrɛ bɛɛ ka manaju tɛ. O kɔrɔ, a ma sabati sabaw bɛɛ ma qui sortaient contre le gouverneur pour les blâmer, pour parler sur eux. Non, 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 c'était des cas isolés. منهجا عاما للصحابي المنكر، فإن أولئك الصحابة الذين نقل عنهم ذلك الإنكار لم يتكرر ذلك الإنكار A ko min fɔla k'a fɔ ko saba karisa, komi an ka saba cɛ min ta fɔ lakalili bɛna kɛ dɔw bolo, komi ko nin karisa nin ma kɛ wa. A ko baara min kɛla nin, a ma kɛ baara ye min tun bɛ taa ka segin, a ma dumɛ a kan. Comme je l'ai dit toujours, c'était un cas isolé et c'était pas sabaw ka tagabolo fana tun tɛ an. الإنكار منهم حتى يصبح منهجا لهم، فكيف يجعل منهجا لغيرهم؟ وهذا Saba mun yɛrɛ kɛla kelen kelenni dɔw ka kɛ par occasion, o bɛ olu saba mun yɛrɛ jɔn de don, o kelen kelen min kɛla nin sabaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin, a ma kɛ fɛn ye min kɛla o ka manaju. Kɔrɔ ye de, ɲɛmɔgɔ caman tɛmɛna sabaw sen kan, o tun bɛ sira dɔw kan tun man ɲi. Donc sabaw ka tagabolo tɛ ka kuma ɲɛmɔgɔ kan comme c'est répété avec assez de preuves. A ma kɛ ten, c'était pas un manhaj pour eux. Il y a eu des cas isolés, et puis ces cas s'expliquent. A ko o ma kɛ sabaw ka manaju ye ka bɔ ɲɛmɔgɔ kɔntow la. Kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛw ma, aw mun tɛ sabaw ye bi, aw b'o kɛ a ka manaju ye. Est ce que a yɔrɔ faamu? هذا أمر ظاهر جدا A ko ko ɲa min bɛ وقوي kɛnɛ kan جدا. A ko koɲa min ye, o jɛlen don kɛnɛ kan pasi pasi. وهؤلاء العلماء يقولون إن الأصل وهو الإنكار سرا على الحاكم محفوظ. Lɔnnaw bɛ min fɔ, asulu ye min ye, o de ka inkaru kɛ, c'est à dire ka kuma gouverneur ka fili kan kɛnɛ, c'est à dire ka taa gouverneur ka fili lakale, k'a lalikanw d'a ma, ko sunnamɔgɔw fɛ, lɔnnaw fɛ, asulu min b'a la, a bɛ kɛ gundo la de. Ça se fait en français, a bɛ kɛ en cachette, a tɛ kɛ kɛnɛ kan. Ça, c'est la qaïda. C'est comme ni dɔ k'i ɲininka mɛ ni masaw bɛ ko kɛ, o silama masaw bɛ ko minnu kɛ, bi ala sɔsɔ minnu kɛ, o an tɛ wajulu k'o kan wa? I b'a fɔ ɔn, a fɔ fo sunamɔgɔw fɛ, lɔnnaw fɛ, asulu min bɛ ka kuma ninnu ka fili kan, o de ye gundo ye, kɛnɛ kan ko tɛ. Ça va, hein? On peut aller ensemble. La base pour parler sur les gouverneurs dans leurs erreurs, soit qu'à conseil d'o ma, ce n'est jamais quelque chose qu'on doit le faire de façon ouverte. Ça se fait toujours de façon isolée. بارك الله فيك. لا تخدشه هذه الآثار. A ko ko asaru mun bɛ yen, foyi tɛ se k'o gratter. Y a rien qui peut gratter à ça. On dit cette principe là, ça c'est clair, mɔgɔ tɛ se ka gratter. C'est comme ça, il là dalu fɛn sabatilen don. وبعض أهل العلم قال قولا قويا له وجاهته وقال إن هذه Ko lɔnna dɔ ko k'o ye kumakan dɔ fɔ, kumakan fangama don. O fana kumakan nin kɔnɔ, ko ɲɛ b'a la, mɔgɔ bɛ se k'i bolo kɛ ɲɛ min na dɛ, o kɔrɔ ye jɔyɔrɔ b'a bolo. C'est comme il y a des savants qui ont dit que oui, on peut parler si le gouverneur devant les gens pour lui parler de ce qu'il a fait comme quelque chose qui n'est pas bien. Mais certains savants ont précisé cela avec des conditions. Il va détailler. الآثار تدل على استثناء من الأصل وليست أصلا بذاتها. Maintenant, o baara min bɛna kɛ sisan, où il y a une permission pour parler devant les gens sur le gouverneur, si quelque chose qu'il a fait. Certains savants ont parlé que ça peut être un acte. Un acte tɔgɔ bɛ se ka kɛ istithnaw bɛ se ka k'a la ka bɔ asulu kɔnɔ, mais asulu dɔ tɛ. Est-ce que qu'est-ce que je peux, est-ce que je me, ça va un peu? Abaka, tu comprends? Mais en dehors de toi, je reviens à certains. Ismaël, c'est comme ni ji nin ni nin ko yɛrɛ lasuli ye. An bɛ min ma ji ko le. I ka faamu? Mais wagati dɔ la, fɛn wɛrɛ bɛ yen, ale bɛ bɔ ji nin kɛrɛfɛ par des occasions. Ale bɔla ji kɛrɛfɛ. Mais an bɛ se ka o ko tɔgɔ kɛ komi an bɛ se ka ale labaara, mais ale bɔla exception de kɛra la. Mais lui n'est pas asulu ye. Asulu ye jumɛn de? Asulu ye ji de ye. C'est parce que tu vas avec moi. C'est comme Parce qu'il y a certains sujets, il faudrait que dɔw bɛ yen, i b'a fɔ fo a bɛ faamu n'Ala ka jɛ. A bɛ komi ko sigila min kan, o bɛ yen. Mais par occasion, ko wɛrɛ bɛ na kɛrɛfɛ. An b'o ko tɔgɔ kɛ. Mais ale tɛ asulu ye. C'est comme amrun arid, misali la. C'est comme an bɛna nafila seli kɛ dugutila ma. Pour que an bɛna misiri kɔnɔ, sunkalo tile 10 laban. An bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ les 10 derniers là. Asulu ye juma le ye pour venir à la mosquée. Moustapha, c'est quoi? C'est pour venir faire quoi? C'est ka na seli. Maintenant, ni an tola seli nin na, mɔgɔ dɔ nana jogo dɔ kɛ, fili dɔ kɛ, en tout cas quelque chose ani sariya ma bɛn. Karamɔgɔcɛ wulila ka micro ta k'a fɔ an balimaw, an bɛ sara aw la. Ko min kɛra nin, a kiti filɛ silamɛya sariya la, ka don détail la, a ka wajulu kɛ no, an b'a fɔ cogo min na, ale nana par occasion. Mais an ka misiri nali sufɛ, la venue, c'est à dire pour qu'on soit ici à la mosquée, la asulu n'est pas pour venir faire la le prêche. Asulu ye jumɛn de? La prière. Mais l'autre est venu comme un cas exceptionnel. C'est de ça qu'il veut parler. Ça veut dire que asulu ye min ye, c'est de conseiller les gouverneurs en privé. Ça, c'est asulu. Maintenant, voici les savants vont donner pour dire, il peut permission de ce qu'a dit, ka kuma o kan, kɛnɛ kan. Mais cette façon de faire est un cas qui est isolé, exceptionné, mais c'est pas base. Mais ça va se faire avec des conditions. Parce que quand c'est ça, c'est avec des conditions. Est-ce que ça veut dire Est-ce que le cas de Naflatan a Hein? Voilà. C'est comme on ne prépare pas. On dit bon, sunkalo nafila bɛna wajulu kɛ, an ma na o kama, ale t'a su ye. Donc wajulu côté an nana pour venir faire la salat. Mais ça n'empêche pas que quelqu'un essaie de faire quelque chose qui n'est pas juste, l'ONU domi, on intervient. C'est comme ça. جيد. Donc on ne doit pas dire au gouverneur devant les gens comme ça, sauf si an bɛna don la sisan. وإنما هي استثناء في حال إذا توفرت أمور. Voilà. Ale الأمر ale الأول fana bɛ kɛ, ole bɛ kɛ ka kuma gouvernement ɲɛfɛ, yanni gouverneur ɲɛfɛ jama na, condition dɔ b'a la fana dɛ. I tɛ wuli k'a fɔ i b'a kɛ ten dɛ. Condition de faut y dafa. Écoutez les conditions. Si quelqu'un peut prendre le bic pour écrire, ça serait important. Tu as un bic à écrire, après, Abakar, je vais te laisser, tu vas écrire. Comme toi, tu es rapide là. Parce que c'est la partie là qui est difficile dans la question en fait. Parce que quand on dit ça là, t'es bɛn. Mais kana yɔrɔnin dɔ bɔ kɛrɛfɛ k'o bɛ se ka kɛ en condition, ale de ka gɛlɛn masala kɔnɔ. Parce que ile min b'a fɔ k'a tɛ bɛn totalement, ile k'o yɔrɔ tɔgɔ tigɛ ka bɔ a la, i ma kuma ni lɔnni ye. Mɔgɔ min fana bɛ taga yɔrɔ kɛrɛfɛ yɔrɔ fitinin nin ta k'a bɛ o fana kɛ masala asulu ye, ale fana ma tiɲɛ fɔ. Donc an bɛ taa les conditions pour faire ça. Allons-y. الأول Premier. أن يكون الحاكم حاضرا لا غائبا. أن يكون الحاكم حاضرا غير غائبا. C'est comme n'i bɛna kuma gouverneur kan sisan ka lalikan d'a ma, a ye kɛ a ka kɛ présent, a kana k'a kɔfɛ. C'est comme ni ne bɛna kuma sisan gouverneur kan ka misiri kɔnɔ, il n'est pas là. C'est comme ne, moi je suis sorti ici là. Donc que le gouverneur soit présent, a kana kɛ absent. كتبت أن يكون الحاكم حاضرا غير غائبا. يستطيع أن يتكلم وأن يجيب وأن يرد وأن يدفع. A bɛ se يستطيع, a bɛ se ka kuma, qu'il soit présent, toi tu vas lui parler, que l'autorité, le gouverneur soit présent, il peut répondre, il peut faire retourner, a bɛ échanger kɛ, tu lui parles, lui aussi il parle, i bɛ kuma, a b'a yɛrɛ défend, وهكذا. Bon, si ça va te fatiguer, après je vais t'envoyer la vidéo, c'est mieux, hein, allons-y. Donc gouverneur qui est présent pour qu'il puisse prendre lui aussi la parole, pour que toi tu parles, lui aussi il parle. Avec comment là c'est pourquoi il tient la parole aussi pour parler aussi, pour défendre, pour échanger en un mot. أما الحاكم الغائب فلا يدخل هنا. Il dit maintenant, masacɛ tɛ yɔrɔ min na sisan, ceux qui parlent comme nous autres par exemple, qui parlons souvent dans les mosquées, dans les endroits, le gouverneur n'est pas là-bas. Donc l'absence du gouverneur ka kuma kan ne rentre pas ici. نعم. والأمر الثاني أن يكون المنكر ذا هيبة. Maintenant sisan ile min bɛna kuma masacɛ ka jama ɲɛfɛ, condition premier kɔfɛ, filanan, ile ka kɛ hayiba bi ile la, ɲɛnɛ b'i la. Ɲɛnɛ n b'a lɔn n bɛna ɲɛnɛ fɔ cogo min na, han, c'est que mɔgɔw bɛ maloya i ma. Je vais expliquer pour qu'on puisse comprendre. Yacoub, n ko ɲɛnɛ, a ma ɲɛnɛ fɔ. C'est comme toi, Yacoub là, ni Ala k'i bonya, Ala sɔsɔla dɔ bɛ kɛ dugu kɔnɔ, sow kɔnɔ, i tu n'es pas souvent âgé, i ma kɔrɔ n'o ye waati dɔw la, i denw t'u ye, i ka mara foyi t'u kan, u b'o ka Ala sɔsɔ kɛ, u faw b'a ye, u baw b'a ye, u tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ. Mais Yacoub, n'a ka ele ye dɔrɔn, a b'a yɛrɛ dogo, ale de bɛ fɛn nin ye. Wa a bɛ fana waati dɔ la siranya na, c'est comme ça le serpent, sa dɔgɔyara cogo cogo, i bonyana sa ɲɛfɛ cogo cogo, n'i ɲɛ barila sa la, qu'est-ce que tu fais? Tu te retiens. Donc mɔgɔ min bɛna se ka lɔ masacɛ ɲɛfɛ, il faudrait que a ye kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bonyalen don, n'a yela mɔgɔ bɛ bonya, yanni u bɛ maloya a ma, mɔgɔ t'o jala tigɛ. Il a lui aussi société kɔnɔ, mɔgɔba de don, jɔyɔrɔba b'a bolo. N'importe qui ne doit pas faire ça. Il faut que la personne qui doit parler au gouverneur fasse que au haïba et que Allah. Voilà, merci. Et le kadafa, c'est lui qui a fait. Naam. يأمن بطش الحاكم وتسكن هيبته غضب الحاكم. Voilà, ale ye cogo a bɛ kɛ ka maîtriser kɛ masakɛ ka dimi na. Masakɛ ka bonya fana bɛ to, parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ la, n'o kumana i kan yɔrɔ dɔ la, kuma nin bɛ a bɛ minɛ i la, ça peut passer. Contrairement mɔgɔ bɛ mɔgɔ, il y a des personnes, n'ale ko k'a bɛ kuma, c'est pas facile, surtout masakɛ. Mais si c'est quelqu'un qui a un niveau, masakɛ ka kumaɲɔgɔnya, a bɛ masakɛ bɛ minɛ, c'est à dire masakɛ bɛ se k'a yɛrɛ retenir. Lui aussi, au bɛɛ ale fana bɛ se k'a yɛrɛ retenir, ça peut éviter la fitna. N b'a dɔn ni bɛ yɔrɔ nin faamuya, Bakari. Han han, c'est comme mɔgɔ min ni ale bɛ kuma, a kumakan sen fɛ, il peut se retenir ka kɔrɔ kɛ a ka jɔyɔrɔ kosɔn. Masakɛ fana bɛ se k'a yɛrɛ retenir a ka kuma sen fɛ ka kɔrɔ kɛ niveau kosɔn. Je prends un exemple. Des fois, pourquoi an b'a fɔ t'a fɔ n facɛ ɲɛna k'a ye sabali? On s'en va dire ça à une grande personne. Parce que cette personne-là, s'il parle, n'a bɛ kuma facɛ ɲɛfɛ, cɛkɔrɔbaya si kosɔn, bonya kosɔn, les paroles peuvent ma kuma bɛ ɲɔgɔn ta. Ça peut éviter certaines choses. Mais n'i le ko sisan, mɔgɔ dɔ bɛ quartier kɔnɔ, mɔgɔ kolonba, sulari, ele ko ko n ka ko karisa, j'ai fait ça à mon papa, sulari cɛ taga facɛ dalen. Ou bien quelqu'un de petit. D'abord, a bɛna fɔ, mais i m'an bonya, i ka cɛ nin de ta ka na ne, ça va le faire, c'est cause que ça va le faire, a bɛ fisrer, n'est-ce pas? Donc il faudrait que celui qui, parce que l'autorité, c'est quelqu'un qui est un homme, c'est un homme fort, a mako bɛ bonya na, a mako tɛ dɔgɔyama na, ni ka kɛ cogo dɔ la, n'a dimina, c'est pas bon. Donc il faudrait que les conditions, faut que a ye kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ nin daraja la, quand il parle, maîtrise bɛ don a kumakan kɔnɔ, wa يعني أبي فتنة éviter. نعم. يكون ذا هيبة ذا مكانة يأمن أن يبطش به هو. Voilà, ذا مكانة جوروباي كابلو مغو منو كم غامي فوق تبين أو مغو. وهيبته أيضا تسكن غضب الحاكم. والأمر الثالث أن تؤمن الفتنة على العامة وألا يؤدي هذا إلى استطالة الألسن. A ye kɛ sababu ye, kuma nin ka kɛ sababu ye, a kana a ye kɛ sababu ye, an y'a fɔ a kana kɛ sababu ye ka fitina lawuli. O kɔrɔ ye, faut pas que à travers cette parole là, o bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ tɔw bɛna ɲɛ don masacɛ la ka fitina lawuli. Donc toi qui parles aussi, il faut tenir compte de ça. Parce que kuma bɛ kuma na masacɛ ɲɛfɛ, il y a une manière de lui parler là, ça va être cause mɔgɔ tɔw bɛna tigɛ masacɛ la, et ça va être cause a bɛna kɛ fitinɛ ye. Donc il faut qu'on tienne compte o yɔrɔ tɔgɔ fana na. الألسنة في الحاكم أو يؤدي إلى الخروج عليه وعدم طاعته. Kana kɛ ba bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna ban ka masacɛ labato et ça va finir même.